Tɔgɔ kɔni tɛ fɔ tuguni. Ni maa maa ye kunkolo ye, hakili bɛ jigin u denkɛ ka kalanden ni bɛɛ ko fayida kunta, n'o ye Mahamudu ye. An bɛna kuma fayida telimani kan min ka ɲi kosɛbɛ, k'a kɛ sisan, k'a ye sisan. Ɔ, n mago bɛ cɛw ni musow ka nkɔrɔbɔ nin na, k'a kɛ don min k'a nafa sɔrɔ don. A filɛ nin, u b'a fɔ nin turabuden in de ma ko Masa Sulemana. Mɛ Masa Sulemana, ale de bɛ ci kelen, fila, fila, kelen. Ale de ye masaso ye. Mɛ a bɛ ci jumɛn kan? O de ye ponponpogolo furabulu. I b'o de ɲini. N'i mago bɛ 2000 la, den kelen. N'i mago bɛ 4000 na, den fila. N'i mago bɛ 6000 la, den saba. N'i mago bɛ 10,000 na, a den duuru. Mɛ i bɛ 2000 biye de da a kelen kelen bɛɛ kan k'a tigɛ nin cogo la. Nin ye 2000 biye tigɛli ye, kunbaya hakɛ de ye. Ɔ, gindo dɔ bɛ a la ani sɛgɛrɛ dɔ b'a la, fo n k'o fɔ a ye. Maa dɔw bɛ yen, n'u ye 2000 biye da nin ka sa k'a tigɛ, u ye min tigɛ, u b'o de da furabulu tɔw kan. N'i y'a kɛ ten, a ti ɲɛ. Ne ka sira kan, ne yɛrɛ bɛ min dɔn, 2000 biye kelen min b'i bolo dɛ, o de bɛ da a bɛɛ kan, hali ni den 20 don, hali ni den 10 don. Wari ti yɛlɛma so kɔnɔ, wari ti poyi so kɔnɔ. Mɛ n'i ye nin sɛbɛn k'a ban dɔrɔn, mɛ turabu mago bɛ kuma de la. N bɛna Masa Sulemana ci a siɲɛ saba saba, ponponpogolo furabulu kelen o kelen kan. N mago bɛ ka wari sɔrɔ, ka masaya sɔrɔ n siyɔrɔ la, walima n ka baarakɛyɔrɔ, walima n taamayɔrɔ la. N'i tilala dɔrɔn, furabuluden saba don, duuru don, i b'a bɛɛ cɔngɔ k'a kɛ tasuma na. A mago bɛ dɔrɔn a ka se ka sisi. N'i y'a kɛ, yan'a sisi ka ban, n'i ma wari sɔrɔ, o don tile kɔni tɛ bɛn, f'i ka girimani dɔ minɛ ka bila i kunna. Ala k'a kɛ nafa ni baraka ye, ka waati nataw fara siw kan. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.